la jarsa. Odo kulubali bora ni warda ma ko ta dam. Jalo sini wala galane na fara dufle trawele mangene mata trawele la jarsa. Kiyara la manya. Nga ika kuma kama nala sana cinéma la jaga ta boy. Ne ko jalo. Ko bangi jugo ko yere du. Ka baro be ta kuma sagan wati be. Dama kala no basaka sara bangi warla folo. Fagan washi. Ka baro be ta sagan wati be la jelela. Ni mo ga magila ka la fiya dore bina kuma woro fo mu ba mo fe. Na masaka dama kala sara juru ina folo. Ko mene ni ka ne wori ka mi ni. Fagan chatige. Ka baro re mandi kuma do la ka. C'est toi bila ma ere. Abdou, daga to ne rafu mu gobe da. Abdou, ne tun mu gobe la. Wa kulibali bora sisan. Ka foyin ko bana ko bayni nori. Wa kulibali jom. Wa kulibali kelen ne. O chorbe ke tiɲɛ fɔ dɛ. Ben jugu mɛ togo togo tɛ tiɲɛ fɔ. Kari bɛ tiɲɛ ka lafiya dɔn. I sigilen bɛ k'o lamɛn. Abdou, ne y'a f'i ye a mɛnna. I fa de ye Buwa Kulibali ye. Kana na to ka mɔgɔkɔrɔbaw dɔgɔya. Olu dabila o man ɲi, i y'a mɛn. Bon, ne ma mɔgɔkɔrɔba dɔgɔya dɛ, n'i ye min kɛ ne b'o de fɔ. Ala y'a don min mɔn la ne. Mun yɛrɛ ye ɲɛ sɔrɔ tan? Cɛkɔrɔba o tɛ kɛ affaire ye quoi, o bila kɛrɛfɛ. Ne kan ka yɛlɛ jɔlɔ la. I y'a mɛn? O jɔlɔ b'an ka kɔnɔ, n bɛ yɛlɛ sisan. Mais an bɛ tila ka ɲɔgɔn ye so kɔnɔ quoi. Awɔ, an ye bonya ye. Kulibali nana ni bonya ye. A diyara an ye. Ala ka caman bila an na. Tiɲɛ yɛrɛ la nin waati la a ka fisa parce que an b'a la ka farafin fura dɔw kan. An ma taga dɔgɔtɔrɔso la. Bon an kun taara n'a ye yɔrɔ min olu ko k'a tɛ se ka furakɛ. An ye farafin furakɛla dɔ sɔrɔ an bɛ ka an wasa don o la. Comme n ka fɛn dɔ sɔrɔ a la an bɛna fɛ ka taa n'a ye kɔfɛ ka taa lajɛ. O bɛ diya n ye. Komi an ka yan baarakɛlaw sisan denmisɛnninw ka baarako u ka se ka ɲɛfɔ a la ko fana ka minɛ na an bɛ taa n'a ye ko fana la. Jalo n'i y'o ka ɲi an b'i fo la o t'o fo koyi. An t'i sara sɔrɔ koyi i sara bɛ Ala de. Naiki kan na fanyonga angata. Na. Anda. Na kadini eki bulore dishuma. Eka kesa wali pai. Ni kuita shiga dani. Alne refa kala ni. Ngala jarabiri lu. Abeta dononu nere buka kumafe. Abeka fanya. Na ne delle boy ikake ala jati kama eki bulu de dusu ne de ma bay ka kuma mare
nga bita ko ni tiena tese kata kan dogomso to glomina blo kaka bogosanga ni wati kafa ni e bana sugu imne ni era afleka bugol ndaka ne ba do na e defo sala kungolo ma e ba do wa ne ta do na la tara lebe jon sura ise kote anga janga ni bedi alama anoga bagai aledi ne di iba fleban enye ta la haliya tugola na fura kanga ton tuwala don ne mena ke batanye de abena fa ako e munda nere dusuba ala keli bedi wado ga ala de ile mama sai ni ala sona atena bugo nere nyana fifi ni deli ala kama angan ko nduta ndu mena ta kan dogom soto mena to isa ba biya de la de e ka la je na fara ko ni nyogo feju ko ni feju ma meta bola anuga masai alai nyam ni kote ma tola an nyogo na were bala to ko ya rabbi akam de wa ina nje jangan dalam. Sana.